ne dusukun ye dusukun mun b'a la n'a melekelen don ne dusukasi fini ye wa ni ɲɛw ye ɲɛ minnu b'a la n'o tɛ fa ji suruli la lahalaya mun b'a la n'a kɛla an ka jamana camancɛ la lahalaya mun bɛ a la n'a kɛla an ka jamana camancɛ la ka ɲɛsin dugu dɔw ma ka ɲɛsin kabila dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnna bolo ma lahalaya mun n'an b'a jate k'a fɔ ko baganya fagali don baganya kantigɛli don mun kɛla sibiri tɛmɛlen nin kaloba in kɔnɔ kalo mun ye ala ka lahɔrɔma kalo ye maa dɔw ka hakɛ la maa minnu sen jɛlen don maa minnu bolo jɛlen don maa minnu da tɛ ko la maa minnu bolo tɛ ko la maa minnu miirina tɛ ko la ka bɔ jamakulu yɔrɔ jamakulu minnu b'a la ne milisiyɛn jamakulu don tɔɲɔlikɛ jamakulu don dantɛmɛ jamakulu don kodɔnbali jamakulu don minnu tɛ ala dɔn o tɛ hadamadenya dɔn o tɛ diinɛ in danbe dɔn o tɛ hadamadenya tabiya ɲuman dɔn olu ka waleya mun b'a la n'a taala ni kɛmɛ ni kɔ ye minnu n'o dugu jɛla olu ka so nka su bɛ taa ko wagati min o bɛɛ kɛla lahara dungew cɛ la k'o kɛ dugu la dugu mun bɛ a la ne fila dugu don bankasi mara la dugu mun n'a tɔgɔ ye ko obusago kɛcogoya la kɛcogo mun bɛ a la ne kɛcogo cɛjugu don n'a ye ko ka jugu ka d'a kan maa minnu b'a la n'o ye dankariw la ne ye dankari minɛnw ye o tilala k'o dɔw sogo tigɛ tigɛ denmisɛnw k'olu dɔw da k'o kantigɛ cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw k'olu dɔw da k'o kantigɛ musokɔnɔmaw k'o dɔw kɔnɔ fara k'o den jɛrɛnin bɔ k'a bɔn dugu ma wa den minnu b'a la n'o dɔw tun bɛ sin min na o baw bolo o den dɔw kɛla yatima ye ka sin tigɛ o da la nafolo ka tasuma don a la k'a jɛni baganw k'o faga k'o kɛ fɛn lafililen ye n badenw ni lahalaya mun filɛ nin ye hadamadenya tɛ sɔn a ma silamɛya tɛ sɔn a ma hɔrɔnya tɛ sɔn a ma yɛrɛdɔn tɛ sɔn a ma danbetigiya tɛ sɔn a ma o kama nin jɔyɔrɔ in na alisilamɛya diina tɔgɔ la diina mun n'a nana ka hadamadenya latanga diina mun n'a nana ka danbe latanga diina mun n'a nana ka basigi kɔrɔsi diina mun n'a nana ka niw lakanda diina mun n'a nana ka joliw latanga diina mun n'a nana ka hakiliw kɔrɔsi diina mun n'a nana ka danbew kɔrɔsi diina mun n'a nana ka nafolo latanga o diina in tɔgɔ la an bɛ nin waleya in kɔ kɔnijugu dan na o diina tɔgɔ la an bɛ nin kɛwale in buruja n'an fanga bɛɛ lajɛlen kɛwale mun bɛ a la ni baganya kɛwale don kɛwale mun bɛ a la ni baganjugu de ka kɛwale don hali bagan ɲuman tɛ sɔn a kɛli ma n'o taara k'o ɲɛsin maaw ma maa minnu ye majɛlenw ye des personnes innocentes minnu tɛ fɛn kalama ko la o maa min o ma bɔn ka dugu kuturu la tiɲɛ ta nin cogoya la maa kɛmɛ ni kɔ k'o bɛɛ bɔnɛ minnu balimaw yɛrɛ kelen don fan bɛɛ lajɛlen na jamana in kɔnɔna la e ne badenw ni lahalaya mun filɛ nin a tɛ kɛ ka dusukun to i la k'i b'a fɔ k'i dusukun ka to a cogo la ni lahalaya mun filɛ nin maa t'a kibaru mɛn ka joli to i fari la k'i joli ka to a cogoya la o kama n'a kɛla jamana in de kɔnɔna la maa dɔw de bɛ yen minnu y'o kan bɔ k'anw bɛ fɛ ka jamana in mara maa dɔw de bɛ yen minnu sigilen don k'anw ye jamana in marabagaw ye an b'an kan bɔ k'an ɲɛsin olu ma k'a ɲini u fɛ nin waleya mun filɛ nin sɛgɛsɛgɛli mun ye sɛbɛ sɛgɛsɛgɛli ye o ka kɛ ka ɲɛsin nin ko in ma dɛ nin tɛ ko ye ko mun bɛ a la ne ɲɔbɔra 2 ni 3 bɛ taa di maaw ma k'o dusu jɔsi ni a ye o tɛ nin tɛ ko ye ko mun b'a la ne birifani kelen bɛ taa di maaw ma k'o ɲɛji cɛ ni a ye o tɛ nin tɛ ko ye ko mun bɛ a la ne tulu bidɔn bɛ taa di maaw ma k'i ɲɛji cɛ ni a ye o tɛ nin tɛ ko ye ko mun bɛ a la ne buguni bɛ taa jɔ ka d'i ma k'i ka si a kɔnɔ o tɛ nin ko in ye ka d'a kan maa mun b'a la n'a kɛra i buruju la tununbaga ye k'o ko minɛ k'a mɔntɔn
ka mu i tɔgɔ la o tɛ ko ye ko mun b'a la n'a ka nɔgɔ dɛ wa fɛn mun bɛ nin s'a dan na a kɛla jamana de kɔnɔna la n'a ko sariya jamana don ko in ka sɛgɛsɛgɛ ko in ka ɲɛɲini k'a da kɛnɛ kan nin tɛ donso ko ye donsow ka marifa ye sogofaga marifa de ye mun b'a la n'a cila cɛn kelen kisɛ kelen wɛrɛ kan ka segin ka don a la nka marifa mun ye parara cili n'a ye n'o bɛ dugu kuturu bɛɛ cɛ ka bɔ yen o tɛ donso marifa ye o sela ye cogoya jumɛn na maaw y'o sɔrɔ cogo jumɛn na nin tɛ donso ko ye nin tɛ donso ko ye nin tɛ fila ko ye nin tɛ dɔgɔnɔ ko ye ko in fɛn mun b'a jukɔrɔ jamana ɲɛmaaw a y'a wuli ka jɔ k'a ɲɛɲini k'a ko da jamanadenw tɛgɛ kɔnɔ o k'a dɔn mun bɛ yen n'o tɛ joli b'a la ka bɔ an bɛɛ dusukun na dɛ wa foyi tɛ joli in cɛ foyi tɛ joli in susa ka bɔ an dusukun na fo ni jamana ɲɛmaaw wulila ka jɔ de ka wuli ka jɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na enquêtes ka kɛ nin waliya cɛjugu in k'a ko da kɛnɛ kan mun tun b'a ko kɔrɔ jamanadenw ka bɔ fɛn kalama mun tun b'a ko jukɔrɔ jamanadenw ka bɔ a kalama nin tɛ donsoko ye donsoko ye kɔrɔlen an ka jamana in kɔnɔna la donsoya dɔnnen don jamana in marabolo minnu na o dɔnnen don yan fanfɛla tɛ nin tɛ filako ye filaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen na nin tɛ dɔgɔnɔko ye dɔgɔnɔw ni filaw bɛ ɲɔgɔn kan kabini san ba kɔ de ye olu ka sigi ye f'o bɛ hali ɲɔgɔn ka kan fɔ an bɛna nin ko in ɲagamunen mun ye an b'a kisɛ de nɔfɛ jamana ɲɛmaaw a y'a kisɛ ɲɛɲini k'a da jamanadenw tɛgɛ kan n'o tɛ joli mun bɛ ka bɔ dusukun na foyi tɛ joli in cɛ dɛ n'a kisɛ ɲɛɲini na kiiri mun kan ka ta n'o ye tilennenya waliyali ye a ko la hakɛtigi ka hakɛ ka segin k'a d'a ma a ye wuli ka jɔ kɛ o la k'a fɔ jamana marabagaw ye ni ala ye mara d'i ma i ka mara kɔnɔna la joli kisɛ kelen mun bɛ tɔni i ka mara dugukolo sanfɛ lahara jɔ don na ala b'i wele k'i ɲininka a la ala b'i wele k'i ɲininka a la dɔgɔkun tɛmɛnen an bɛɛ bɛ kasi la ko Nouvelle-Zélande ma 50 fagala ye jaga yani o juma kunbɛ yɛrɛ cɛ o ɲɔgɔn 2 ni kɔ o bɛna k'anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ i b'a fɔ k'an ma kɛ n badenw nin tɛ ko fitinin ye dɛ a ka kan wuli ka jɔ ka kɛ nin ko la an b'an ka cikan di jamana marabagaw ma tilennenya a y'o sabati wa fɛɛrɛ ka tigɛ mun b'a to fu bɛ siri nin ko in na n'o tɛ n'a ye nin ko in to tan nin cogo la tiɲɛni bɛ bɔ a kɔnɔ dɛ an ye liberiya ci cogo ye halisa o b'a dingɛ kɔnɔ a cila ne ni ɲɔgɔnna de ye nin waliya cɛjugu in ni liberiya cili tɛ i t'a ɲɔgɔn jɛ jamana si la anw bɛ jɛ an ka jamana ka kɛ o ɲɔgɔnna ye wa anw bɛ jɛ an ka jamana ka kɛ o ɲɔgɔnna ye wa anw bɛ jɛ an ka jamana ka kɛ o ɲɔgɔnna ye wa ne jamana marabagaw jɛna ne a ye anw jamanadenw anw tɛ jɛ n'a ye an bɛ fɛ basigi de ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ basigi de ka sɔrɔ yen nin ko in tɛ kɛ ko mamulen k'a latɛmɛ ten nin ko in tɛ kɛ ko mamulen k'a latɛmɛ ten o tɛ se ka kɛ fo ko in ka ɲɛɲini de k'a ɲɛdɔn mun don ka fu siri a la a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ n'o tɛ fɛn mun ma dɔgɔkun kelen bɔ dɔ kɛ la mun nana da o ko juguya la ne o ye ala k'an kisi a ma kɔrɔ ye ko mun bɛ tila ka da o fana ko fana bɛ juguya ne nin ko mun bɛ a la hali mun yɛrɛ tɛ sɛgɛsɛgɛli bonda la hali mun b'a la ni e yɛrɛ tɛ hali kanda yɛrɛ ba lakanda baarabaga ye i ɲɛ b'a ko dɔ da i la kɛnɛ kan ka jaw bɔ kɛnɛ kan ka hadamaden faga ka tila k'a kunkolo da k'i sen d'a kan k'o ja bɔ k'o tɛgɛrɛ fɔ ka tila k'o jɛnsɛn jɛn fan bɛɛ la jamana b'a fɔ cogo di ma ko tɛ se k'o tigi yɔrɔ ɲini k'o dɔn o bɛ kɛ ko dogolen cogo jumɛn na dɔ kɛla koyi dɔ kɛla nka ko bɛɛ ye dan de ye ni fɛn mun sela dan na o ye bannen de ye an kana to cogo si la ko in ka se dan na ala ka hakili ɲuman d'an ma o la n badenw nin jɔyɔrɔ kelen in na foyi t'an bolo fo n'a kɛla k'an dama kasi ka taa ala ma k'ala deli ni a tɔgɔ sanumanw ye k'ala deli ni a tɔgɔ barikamaw ye k'ala deli ni a tɔgɔ kɔrɔtalenw ye nin ko mun filɛ nin ye ala ka nin k'a da ye ala ka jamana latanga ala ka jamanadenw latanga ala ka basigi la na jamana kɔnɔna la silamɛ minnu n'olu nin tola a la an b'ala deli ala k'o kɛ sahidu su ye ala k'o kɛ sahidu su ye ala k'o kɛ sahidu su ye o ka maaw o balimaw ala k'o dusu saalo ala k'o ninkun lafiya ala k'o dusu saalo ala k'o dusu saalo maa minnu joginna a la ala ka kɛnɛya d'o ma ala ka lafiya d'o ma ala k'o segin o yɛrɛ ma ala k'o segin o yɛrɛ ma ala ka an yɛrɛ sɔn sabali la ala k'an sɔn muɲu la
anga jamana ala ka bo de gumbe la jeni kono ala ka bo gele ya be kono ala ka jamana in lafiya nya fo ma kuma kono ala ka tame jamana yan be jedo ma se ka ma bo kono ajala ala e ko anga jamana in dewnde non ta nasu ya ala ja ala tuma anga jamana wara de nya ma ko kuma fo bagay na jala ala e ko anga ke ni denye ni lafiya na here o yan be kuna ko de mala deli